lamini e cɛ fara muso ka denmisɛnnin bɛ b'a kɔrɔ salamisɛnni bisimila n'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan ye tarata ye nɛgɛ kaɲa 11 ye sanga 30 sɔrɔ n'o waati sera an bɛ gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ ni k'an da don an nakun na sabu deliku bila man di don kelen salamisɛnni min ye kunnafoni bala ye ale ye juwakun kɔnɔ siɲɛ 5 nka tarata o tarata a fɔra k'an ka sɛbɛnnikɛlaw ka magan u ka sɔgɔbɛ sara min a mana kɛ dibi ye a mana kɛ kulu sanfɛ ji kɔnɔ salamisɛnni olu de bɛ kunnafoni sɔgɔbɛ ni k'a lamaga k'a da kɛnɛ kan jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ka bɔ a kalama an ka baara ni k'a tɛntɛn k'a lajɛ a la kumabaw an bolo min ka di jamanadenw ye an b'an sɔnni sigi o kan n'an dun y'o kɛ baara in ye jamajɛ baara ye jɛgɛfɔ kɔnɔ e ni ne ye an bɛna an wakili don sɛbɛnniw la nka baara ma an fila dɔrɔn tɛ Mamutu Kamara ale de bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la a bolodenŋɔni tan bɛ butɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dɔ tɔnɔmi a bɛ dɔ jɛngɛ a bɛɛ kun ye mun ye kumaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kuma ɲɔgɔn sɔrɔ maa minnu bɛ k'a lamɛn salamisɛnni olu nimisi bɛ wasa sabu arajo baara a dabɔn b'o de kama salamisɛnni an bɛ ko kɛ an b'a kɛ maa minnu ye dana ta ka da arajo so in kan k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Menaka salamisɛnni Kayi an tɛmɛtɔla arajo kulɛfɛnw k'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a daminɛ Kayi fo Diboli fo Nara o bɛ k'a fili ka taa k'u ni ce salamisɛnni arajo jɛgɛfɔ ofisɛli ani YouTube o ku bɛ nɛgɛtigi yɛrɛ bolo k'a tɛntɛn ja duman sɔn duman k'o di lajɛlikɛlaw ma k'o di lamɛnnikɛlaw ma salamisɛnni ko nɛgɛ tɛ sɔn balansuma ma nɛgɛ b'a tigi bolo e ko cogo di walima tɛ namu kalansomaw ɲɛna o ma se tisama o ye tiɲɛ ye bi ye tarata ye an bɛ Ala subahana wa taala deli sanga waati bɛɛ lajɛlen n'a ye dugu ɲuman diya an ɲɛna an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn walima tɛ o de kama an bɛ techniciens fo anw kumakɛlaw foli y'anw ta ye nka foli fanba o ye sɛbɛnnikɛlaw ta ye an lamɛnbaaw fana olu ta ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan n'i y'a mɛn ɲɔgɔn na kumakɛla tɛ lamɛnbaa de b'i la Mali kɔnɔna na ani Mali kɔkan kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn walima tɛ maaw ye n ka du ci o b'a sɔrɔ n b'a f'i ɲɛna o ni Ala ma kuma bɛɛ lajɛlen tigɛlen don maa min na o se ka kɛ dutigi ye nin y'an doga ye Wulibali salamisɛnni an bɛ taa Mamutu fan fɛ a k'a bolo lamaga aw ye n ka ko tiɲɛ o b'a sɔrɔ Ala tun b'a dilan bala cogo bɛ di bi sɔgɔmada in na salamisɛnni i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bɛ n tɛgɛ don joona le soir de Bamako maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Mayimuna Dumuya Mayisarama salamisɛnni a ko hali bi an ka ni tosira tɔw gan kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko tubabuw ka ni u ka tubabuden salamisɛnni ale min minɛna an ka jamana kɔnɔ nin y'a kalo 7 ye salamisɛnni bingalima k'a kan dɛ a yirala k'a fɔ k'a ni maa dɔw tun bɛ janfa jugu la ni k'an ka jamana fanga k'o senkɔrɔma cɛ ka Mali bilisa ɲagami sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in lajɛ a ko gɛrɛntɛlen bɛ a ko marakala zon tɛ fila binajan don salamisɛnni a kelen tɛ tubabu ye faso Mali kɔnɔ yan wa a kelen tɛ golo jɛman ye n'i y'a ye k'a fɔ bolo taara k'a da kan salamisɛnni a na kɛ n'a nɔ bɛ ko dɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin dossier in a ka girin fo k'a dama tɛmɛ n'o ye Yann Vezili ye sɛbɛnnikɛla ko salamisɛnni an ka service de renseignement olu kɔni ye jateminɛ kɛ k'a jira k'a fɔ janfa dɔ bɛ yen janfa mun bɛ yen salamisɛnni k'a ka girin fo k'a dama tɛmɛ faso maliden dɔw bɛ janfa la maa minnu bɛ fini na ani maa minnu tɛ fini na salamisɛnni ni ka kuncɛ ni nanzarakaden ye n'o ye Yann Vezili ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ bolo bɛ ta ka da u kan tuma min na salamisɛnni jateminɛw y'a jira k'a fɔ o jateminɛ caman kɛra u nɔfɛ ni k'u ka dɔdɔlimali kɛ ni k'u ka bolo ja ye ni k'u ka hakilinaw dɔn a tɔ tora min ye salamisɛnni u tun kan bɛ ka ŋaniya mun labɛn ni ka sin k'o waleya nka min ye service de renseignement ye salamisɛnni k'ale jɔlen to a sen kan abada k'u ŋaniya o ma se ka sabati sɛbɛnnikɛla ko min ye mankun dɔ kɛlen bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'a ye k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye salamisɛnni ko kodɔnni tɛ maanifin ka bɔ a ka jamana kɔnɔ ni ka don faso Mali kɔnɔ k'a bɛna fanga senkɔrɔma cɛ salamisɛnni n'i ye sɛkili furuko ye ka maa min kun suwa min ye gabakurun ka janfa b'o la Mali ni Faransi salamisɛnni an ka jɛ a gɛlɛyalen bɛ hakili lajiginna min y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye Faransɛw ka sɔrɔsiw gɛn n'o ye barikani ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔ hakili lajiginna salamisɛnni min ye nanzaraw ka ambassadeur ye n'o ye Faransɛw ka ambassadeur ye salamisɛnni an y'o gɛn ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ Mali ni Faransi cɛ ka gɛlɛn fo k'a dama tɛmɛ nka ko n'i y'a lajɛ min kɔni dɔwɛrɛ tɛ ko politiki baaraw don sabu maa minnu bɛ ka jamana mara nin waati la u y'a jira k'a fɔ politiki baara min bɛ tubabuw bolo n'o
n'o ye français ye kan ti jɛna ye n'o tɛ hakilina wɛrɛ tɛ yen maliden minnu bɛ français a ka ca wa français minnu bɛ mali kɔnɔ a ka ca gasi tɛ français la yan gasi tɛ malidenw na ye nka min y'u ka ɲɛmɔgɔ ka politique baara sara misɛnninw bɛ ka min ta ka mali sɛgɛrɛ anw de ti jɛna ye an tɛ bi an sɛbɛkɔrɔ tɛ sɛbɛnni ko sara misɛnnin n'a dun ma k'a fɔ ko gɛrɛntɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ min ye nansara dɔ ka minɛ o gɛrɛntɛ kelen kɔnɔ sara misɛnnin ko dɔ farala ko kan min ye tubabuw ye u y'a da fini na k'a da nɛrɛ la jango ka cɛ bɛ se ka bila cogo min na an ka ɲɛmɔgɔ ko petu a tɛ bila u bɛ se ka min kɛ u k'o kɛ sɛnɛ ma a tɛ bila sɛnɛ misɛnnin min kɔni u y'u kɛtaw bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw dadelen bɛ k'u bɛ ka enquête belebeleba de kɛ munna a bɔra faransi ka na jamana in kɔnɔ munna a da bɛna ye coup d'état ko kuma na a y'a kɛ ka da kun jumɛn na jɔn de y'a ci sɛnɛ misɛnnin ko enquête baaraw de bɛ sen na n'o baaraw jaabi banna don min na sɛnɛ misɛnnin an ka jamana ɲɛmɔgɔ kan ka min kɛ nin ko in na k'u b'o baara boloda sɛbɛnnikɛla ko jateminɛ dɔw y'a yira k'a fɔ sɛnɛ misɛnnin ko don n'a nataw la min ye ni cɛ ye n'o ye yanni ye sɛnɛ misɛnnin k'a bɛ sɔn ka sigi jabaranin na dɛ ni k'a ɲininka a ye ko minnu kɛ a cira ko minnu kama diɲɛmaa bɛ se k'a ye cogo min na k'a yira k'a fɔ mali ɲɛmɔgɔw man nkalon da la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni nin ko in ye sa k'a tiɲɛ na nkalon a bɛɛ lajɛlen bɛna dɔn don n'a nataw la min ye fanga senkɔrɔma cɛ faso mali kɔnɔna la kunnafoni fila de an ye min bɔ le soir de bamako mayimuna dumuya ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ b'a jabate nafolo bɛ se ka maa sutura nka a tɛ se k'i jogo sutura n bolo don ni sɛbɛn min n'an b'a wele ko indépendant min y'an ka DIRPA ɲɛmaaba ye colonel major Sulemani Danbele a ko a kuma na mun ye ŋunuŋunukan min ye n'a tun bɛ dugu kɔnɔna na k'a sababu kɛ mun ye k'a yira sa k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw k'u ye n b'a f'i ɲɛna banmaasi minnu minɛnen don bolo la k'u ye a maa 100 kɔ ni ka o kɔni lasigi ka sababu kɛ min ye kɛrɛbɛrɛn ko kɔrɔfɔ ye walasa banmaasiw bɛ se k'an to yen an ka don ni kɛrɛbɛrɛn ye min ye Danbele ye a y'a fɔ ko tiɲɛ t'a la k'a ni tiɲɛ cɛ ka jan komi jɛgɛjala ani baji sɛbɛn fɔtiri ba ka fɔ la ni o ye indépendant ye a ko min ye kalo tile 30 ye min ye ntɛnɛndon tɛmɛnen yan min ye DIRPA a ɲɛmaayaso la u ye ɲɔgɔn ladɛrɛ kunnafoni dɔ kɛ barodala kunnafoni o de sigira ko in ka walasa ka se ka ŋɔni kɔni k'o bɔ maaw sen la maaw ka se k'a dɔn k'a fɔ min kɛra tiɲɛ yɛrɛ la k'i ka kan a kɛlen ka barodala sili ni k'a boloda min ye colonel major ye a y'a yira sa k'a fɔ ŋunuŋunukan mun bɛ sen na k'a fɔ ko maa 100 kɔ banmanciw la minnu minɛnen don an bolo kɔrɔ ko ka olu kɔni dira walasa an ka jamana bɛ se ka kɛrɛbɛrɛn sɔrɔ banmanciw fɛ cogo min na ka na di an ka population ma ko kisɛ t'u ka jaba la ka sababu kɛ ko tiɲɛ tɛ a y'a yira sa k'a fɔ bi mani nin ŋunuŋunukan in bila sen na ka sababu kɛ min ye banmanciw ye u ka groupe min bɛ yen ni o ye GSM ye olu kɔni ka munumunu salo n'a fɔ bɛɛ b'a kalama sa k'a fɔ an ka pétrole minnu bɛ nalen ani an ka taji minnu bɛ nalen olu bɛ to ka bɛnkanni min an ka n b'a f'i ɲɛna sisan kan ni ka olu kɔni tiɲɛ a y'a yira sa k'a fɔ o kɔrɔfɔ min bɛ yen n'o kun bɛ sen na a waati o de tɛmɛnen kɔfɛ kɛrɛbɛrɛn nana ye n'i y'a mɛn kɛrɛbɛrɛn yera anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka cɛsiri de don min ye armée ye wuli ka cɛsiri kɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ani chauffeur min ye taji ye a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na u t'a nɔfɛ ale y'a yira sa k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a ko nin kɔrɔfɔ in kɔni maa si kana sɔn k'a bili ka hakili la k'a fɔ k'i b'a ni tiɲɛ suma ka sababu kɛ ani tiɲɛ se ka jan komi jɛlɛnjɛla ani baji Buwa Jabate a ye misali kɛ a y'a yira sa k'a fɔ a k'a bɛ maa caman kɔnɔ min ye kɔfɛmaa jamana caman ye olu y'a yira waati dɔ la sa k'a fɔ min ye Bamakɔ yɛrɛ min ye banmaciw ye k'u kɛmɛ k'a koori ko sɔɔni dɔrɔn o bɛ hiri kan kan k'o kɔrɔfɔ minnu tɛmɛna k'olu bɛɛ lajɛlen kɛra ka maaw baba ka tila ka yira sa k'a fɔ yɔrɔ dɔw fana bɛ yen maa tɛ se ka se yen nɔ ko nin kɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ tigɛra ka sababu kɛ an ka sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ la fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a yira sa k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw bɛ baara min na a ko sanni na a ko min ye Kayi jamana ye an ka sɔrɔdasiw ye wuli ka jɔ kɛ sababu ye o kɛra sababu ye walasa min y'an ka maa dɔw ye kɔni olu kɔni libéré la ka sababu kɛ Kayi sira fana o lafiyara a y'a yira sa k'a fɔ o t'a bannen Kidali yan fan fɛ jamana in yɔrɔ caman bɛ yen min y'an ka n b'a f'i ɲɛna sɔrɔdasiw ye u ye wuli ka jɔ kɛ nin yɔrɔ caman ninnu bɛɛ lajɛlen la walasa maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na min ye colonel major ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ maaw ka t'u ka ci la ka sababu kɛ ŋunuŋunukan fɛn fɛn n'a bɛ sen na k'a yira sa k'a fɔ min ye tajiko ye ko taji kɔni falen na n b'a f'i ɲɛna ka sababu kɛ u ka maa minnu b'an bolo kɔrɔ olu de dira ka se ka taji falen k'o tɛ tiɲɛ ye dɛ o tɛ tiɲɛ ye ko ni tiɲɛ kɔni a n'o cɛ ka jan komi jɛgɛjala ani baji a ko banmanciw kɔni u y'u ka siɲɛniw boloda
ko mu ye mba fin armée fana masigi armée ye wuli ka joge sanga ani wati bela jile ka se ka nunu kunbɛ a ko ni yɔrɔ caman jateminɛ min ye bamatu wuli ka joge yɔrɔ si la min y'an ka wolomasiri tabaw ye n'u ma sira daw ɲɛ a ko ale kɔni bɛ kɔrɔfɔ laban min kɛ a b'o ɲɛsin malidenw ma bɛɛ lajɛlen k'i ka hakili sigi bɛɛ lajɛlen k'a dala sa k'a fɔ kɔrɔfɔ caman bɛ bɔ jamana kɔfɛ ani ŋunɔŋunɔ caman bɛ fɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma ko kisɛ t'a la dɛ ko nin kɔrɔfɔ min ko nin bɛ senna barodala sigi a filɛ nin ye k'a fɔ de ko mun ye maa 100 ani ko ye ko nin de dira olu fɔle ta la ko tiɲɛ tɛ han ko a ni tiɲɛ sɛgɛtɛ komi jigɛjala ani baji an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na Buwa Jabate Salamsani bisimila ali bibe komi na ma ban l'indépendant ayiwa min ye Salamsani nouvelle horizon Salamsani maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Demba Konte maraka kɛ a ka kalimu ka di kosɛbɛ Salamsani sɛbɛnnikɛla ko an ka taa n dege don ale bɛ Njiba ale komini na Njiba ale bɛ Banaba ale cercle la sɛbɛnnikɛla ko Salamsani kabini nin marsi kalo biya tile 31 a tile 17 sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛli dɔ senfɛ n'o de ye ka ji ɲini ka di dugudenw ma Salamsani ko gazi de filɛ ne ka bɔ ji place la Mali kɔnɔ yan de alhamdulilayi alabilala ala ye Mali sɔn koyi o tuma n'an m'an togo don an ka sokɔnɔnaw la an sigilen an sen bɛ sɔn ka don gazi la dɛ yɔrɔ sanu kɔni o kɛrɛfɛ tɛ n ma daminɛ fɔlɔ Salamsani sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Demba Konte ye ko nin ko in a mɛnna ka sɔrɔ a ma buguna tigɛ Salamsani ko dɔwɛrɛ tɛ u tun bɛ k'a ko don bɛrɛ la ni k'a ko tɛntɛn ni ka sɔrɔ ka jaabi ɲuman di malidenw ma min ye n dege don Salamsani Njiba ale komini kɔnɔ sɛbɛnnikɛla k'o ti yɔrɔ dogolen ye Banamba cercle découpage kura min kɛra sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye jiko gɛlɛya ale bɛ dugu caman na i b'a ye k'a fɔ dugudenw ye laɲini kɛ Salamsani laɲini k'a sabatira faso maliden dɔ fɛ n'o ye Alu Bouakari Diallo ye nin wagati la ale yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ politikimaa don sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ ko cakɛyɔrɔ dɔ b'a bolo n'o ye Hydroma ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min y'o kɛrɛfɛla dɔ bɛ yen o y'o de lajɛ k'o sɛgɛsɛgɛ min kɔni ye ji ye ko dasilen bɛ yen min ye ji mansin baarakɛbaaw ye u filɛ nin ye ka ji ɲini daminɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye dingɛ ye k'a se k'a daminɛ mètre 1 fo mètre 150 la sɛbɛnnikɛla ko ji ma ye sɛbɛnnikɛla ko min ye baarakɛbaaw ye u yɛrɛ dabali banna k'a yira k'a fɔ n'i ye nin yɔrɔ in lajɛ mètre 150 ji ma ye Salamsani u sina ka baara yɛrɛ bila ni k'u sigi ten ka dingɛ lajɛ ni k'u sigi k'a kɛ kabako ye sɛbɛnnikɛla ko u ɲinɛbagatɔ min ye gazi de filɛ ne ka fusufusu kɛ de ka sin ka bɔ i b'a fɔ ko ji sɛbɛnnikɛla ko min ye maa dɔw ye olu ko tiɲɛ wa ngalon a kɛra suwala ko ye maa caman bolo sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o lajɛ gazi min ye bagabaga kɛ min ka bɔ ji place la sɛbɛnnikɛla ko nin ye ala ka dimɔ de ye n'i y'a lajɛ jamana caman bɛ yen Salamsani kulu bɛ nin gazi ɲɔgɔnna ɲini ka dɛsɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko gazi min filɛ nin ka fusufusu kɛ ji place la a ko min bɛ nin dugukolo in jukɔrɔ k'a tɛ ban a tɛ fɔ bɔ la sɛbɛnnikɛla ko Salamsani ko min kɔni ye nin gazi in ye a kan ka don bɛrɛ la min kɔni ye maa min ka société b'a yɔrɔ la n'o ye Hydroma ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ale ɲɛmaaba n'a tɛ jamana kɔnɔ ale kɔni sina k'a fɔ a ka baarakɛlaw ye sabu entreprise min b'a bolo o tuma k'u ka yɔrɔ don bɛrɛ la u k'a lajɛ wa ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi Salamsani min ye Alu Bouakari Diallo a delila ka gazi ye Burakɛbugu la sɛbɛnnikɛla ko min ye n degedon ye o bɛna k'a siɲɛ filanan ye sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko siɲɛ 1 gazi yera Mali kɔnɔ siɲɛ 2 gazi yera Mali kɔnɔ Salamsani o b'a yira k'a fɔ ko Mali dugukolo ye gazi jamana ye o tuma mun de tora min kɔni ye gazi in ye a kan ka bɔ ni danganiya minnu ye anw bɛ taa nafoloba kulo min don gazi la Salamsani ni gazi sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ don o don sabu a bɛ bɔ jamana kɔfɛ o tuma min ye gazi yera an ka jamana kɔnɔ an kan ka mun de kɛ an kɔni an b'an hakili de to a la Mali nafa dɛ ka malidenw nafa an ka bɔ yɔliyɔli la an ka bɔ suruya la an ka bɔ gazi sɔngɔ sanni na gɛlɛya la malidenw k'a dɔn bi ko dɔ kɛra sɔrɔsiw tile kɔnɔ nin ye koba dɔ ye dɛ gazi ka gɛlɛn dɛ nin ye koba dɔ ye n'u ko 3 miliyɔn dɔrɔn n'i taara i bɛ taa sɔrɔ 2000
wafla wasaba mo fiena de ambe ko sa saba be boko fe pièce a be fo a prix de ne ga bita fere yor la ni ko ma kamana go sawa nga ala di malimo bana salam sani ala soni maçon kelonte ni mdo bala kuno fani fle ale anye mi bo nouvelle horizon kono u ka bi sebenindo mbala to be di boani batembe mbolo ni seben wo seben namba wole ko indépendant odo ni asidi lafiale kana siga fiwa be sunana siga ni mbolo do odo indépendant mo ko fola ako minye ma sababu yango ye bwa jabate mu yanga vientu ye ni ko vienti motota molita ba fina chama bade de minana numbolo mimiti jo million keme anikola subhanallah des faux biens. Maliguna valeur plus de 100 millions de francs CFA. Subhanallah. 4e arrondissement police mao. Ambe foli kenere ka nyeshuma. Ka sababe ke uru ye kuna foni ndemme. U ye sege lu boloda. Kuna foni nana besa ka ira sa ka fo vienti langolo ndo de be ka circulation na. Wa be ka fere. Ma do de bi ni ko nyama obe ku jija wala sa obe ka war ko poche la. War mi ye jamana wogande baye ni kan kishi o toroma. Akana se ka ta o la tugomina. Ulu era bata. Gama jamana wogande boa da temba fene wati taw utibe anti janoi wati taw kon utibe fm be kera baraka lo sara avec kera jamana ko do nyana bo ni jamana ye warudo soro bare oro chama mi gla oduna saraw ni ka ko do compléter avec ko baro de ke sara mi sani mais vieti ale be impôt de ka bolo kan jamana jibe impôt kan a jibe douane kan a jibe domaine kan chakero fa be warla do jamana kono jamana jibe be kan mado ko kumane jamana ma akasinga kumane te ka tisa trésor kono anti janai lu re bablo du vola anti janai wa do usoro wuta ga ma fina te usamba yi ga katara maranu sima polsu ko o tike wuru sile yana o ye wuli ka joko ni boloda segesele la onu ka fera ti ba polsi ni fera bi yala san ani wati bele yele boaje bati don dala sa mi ye station d'essence do ye dawda mu ye badala buye o balla ka singa shuru eti polsu balla ka shuru ni station fere yore na ni taji fere yore bayina o ya soro ye kuna funi balama o yo soro o tara yoro la ka singa momoni damine ka ko jatemine ku jatemine boaje bati o done amba fina kama ke bashi kanna de sere amake bashi fi kan na de fota boaje bati o dona doro o ye ma saba o ye uru mine ma saba uru mine ne kelengone o ye coursier o te mamu tana ya sawa envoyé to ya il envoyé Corée envoyé Corée ko nguyo Corée kasi mo minati guno bobolo o minande moto taxi la ila o kuna bala mafia ma saran boydo subhanallah o de liberaru eza na mangano mu mayne liberari ega tadia fe moto taxi tiki dobbe o yo fona koro o koro le mba fina mbaro fona be jako e propriétaire de loyer o te fendigi tawa wale ko de fendigi de o te boss ya odo waje bate o gosto ka le boss para sore yo le boss yo koro o koro le mba fina polsu o ka soro ka sege lu boloda kan ka di to ka sigi singa mba fina o tarabo min kalama o tara nunu bele le ga yoro ka ta sege ka ta so no bele le larawe jatien do de o tarabo ni fe nu chamam balika vienti qualité chamam be waje bate o tarabo ka ni o commissaire de division murwo traoré anaka chedon ye waje bate o sera kene kondana mi ye pièce vienti pièce keme buyango ba feno yo soro o kele go soro o kila ga do fona ye 600 o ti keme woro ye wa yo fona soro ye o tene ko fe 100 wora be vienti keme yo fona soro ni bela ile de fora nyonga boîte batire abita fo million keme anikola subhanallah minga kanga bla faso wagande kono ma do yo kumaniya ko bla ka jonforo ni kono moto tu tabe o chamamba yera hali mo li fitinu ulu tabe yere amer nunu ta nyona o yera ulu yera fare on yera ka 20 o ti 32000 o fana yera o chamamba yera o kebe ka bezebe e bi fega mo fo 30000 ay na mer nunu ta o ye o 30000 do do ina ko dobe amer 30000 dobe 3000 francs walba 6000 la do fana be na 13000 walba be 32000 beni sonu do ala fe
namu nala le gira jere ba ko aw fura be do 32 nala sona 32 kono nala sona ni ala fa ala ko inshallah ami bade namu ye moli fe be bamako na avienti bala avienti be do yera no ali a do yeru bolo polisu ka sura ka segesegeli ka laje ka busa miseni gwan yora polisu ti ba segesegeli la a yera o ti tiɲɛ de mais n'a yera fana kila ka sese ka la ese fo do ese fendo tara sɔrɔ fo halala fo do ngoni do fo da do ite vienti glane ite vienti glane abita ye bolo muna fo mi no yera wa debate ni ngon ngera dabali banko ye min ye polisu ka nyama ka fo ye aku bi bonya seke ka nyesi population ma population mi ye kibora di ka gira sa ka fo mi vienti langulo ye o bi ka sirkila nga jamana kono na bi ka fere na na fulo bi ka kumane anga jamana wogane bama o ko ne ka kuna fondi uluma u be ulu fo liku walmando o temane ko fe min ye tarata do ye min ye directeur général des impôts ye ale fana pumana ale a ira sa ka fo ni ko min fleni ako ulu yere ba ko siga sen ani wati bela jele ko mi sene koy ka be ke sen ani wati bela jele ulu yere te senge polisu wulu dema barala aka be min fo population ena population kisi mama be ni yera ni goyina ki bita yore na ko MCL ni yera do bi mine ulu yere be wulili de ke ka ko siga sen mi ye directeur national des impôts ale ko moko ta vienti taro be commune be ta be abi taro na be bo do ikata ta shekile o tika jamana kesu gono ko me ko ka sani boade bate ki ga ta yoro la mi mta mado du fa kono ka to quartier ko na te mam senu na te ba ga tro ba fene to be ka war jigu se ba fadre ba ka fola ako wuri ka joka ke wala sani ko numbi sa dabla to bena mama be ni yira ni ko numbuna mi ye sharia ba ka barake ni ye sere e mu bo ene pana ko no bison na boade bate bunya bala salam seni ni boyam na ni tika fly ne ben tika do tukuni le rayon mami sebe ke o yimudi galiga bamuri ko ke salam seni aka kalmu kadi salam seni ako yani mami mita kale da sineni kale nyena kungo kono muna ita dika bamso koroni nyena bimbi karafe wati be ako esigei so mali den dobe ni funa keni do salam seni ka to ko kembe ka kotige ka bautige ateme ka kalmu ta kamo so modena no ye Umar Gambi be ko mo ko baruni do ko mo ko oje salam seni sabani gela ko ako ale ka kalmu ta baruni Gambi kama salam seni ko do wara ako anga nyugon ka nyumaya don anga nyugon ka akina don salam seni anga nyugon bla nyugon ka minen kono ako ni ye gien laje gien kono ka dun ko sobe salam seni ala ka me ka tafo ke ma chama ye ako ala te mason ki demsani ye ala te mason ki ma koroba ye salam seni garsiga ye ala de tay sabani kala ko ako minye ni funa keni ye no ye baruni Gambi oje salam seni ko faso malidindo wa jogoro medo ka bangi bamako ya salam seni ka mo jamana kono ko ala ka me ka sigoro be Congo Brazzaville mo sabani kala ko salam seni ka tale Congo ko bonya ni karama mi taraka segere ka tsika fo akundamala ako minye Congo jamana kuntigi ibaye ka fo obe ale ni baruni Gambi che ninka wele ka kinnaw don minye projet barak maba munube jamana kuntigi yera ba wele nyegwen machita do nyokoche ko ala yo ke malide Denis Sassou Nguesso sambina ni ko abe jamana kuna no male barake salam sani sabani kila ko ako ni tare ye ni ye kuna wolo ye so malido an kan ka ala fo ka wala nyumon don ni nye ka mali buna kun sago fo jamana wore kono kata bunya ni karamata ka dekan ko ala ta ni ke be sabani kila ko ni ye baruni Gambi laje ka keme ka nyumanya kene ko sigi salam sani minye izini ko e asemola adabo la minye ntolanchi ko e asemola adabo la salam sani teme ka boye min ko ni ye dong dalaw ye no ye musicien ye ku deme ko sobo ko akinna la kay chaman ko ye de ma chaman be aywa kay chaman ku ye sam sani o ma teme ka boye ka magnifier de ko yere kono ko baroni Gambi clota na ye na ma bolo jaire ye sam sani ko ala ma beson ni ye baroni Gambi ye ka tsika ka na flota ka di bema men kala no ye modi ganiga ye akonga baroni Gambi aye dumi nisondia aye musicien mu nisondia aye bolo barakala mu nisondia faso maliko na ka to Congo Brazzaville ko dantola minye baruni Gambi ye salam seni ibaye ka fo sukunu kura ko tasma donné sukunu kura la baruni Gambi to Congo Brazzaville ka don ka fo ko Mali dondo de toro soro suku konnana salam seni ale dun ye opérateur économique ye aba don ka fo toro mun be suku jenina asna ki sigilen to yi sefa wari million keme ko bla kana di suku kono mo ma ku ko bne la ilaha illallah
ma caman bi yan fonisserew don dɛ nka baroni gan b'i to jamana kɔfɛ an ka musokɔrɔbaw sanamisɛnnin kabini ala k'an da n ma deli k'a ye ɲɛna a finen don a jɛlen don n t'a dɔn nka min ye nin kɛwale ɲuman min filɛ nin ye nin kan k'an bɛɛ lajɛlen galabu ja nin kan k'an bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don k'a yira k'a fɔ ko maliden dɔw bɛ yen sanamisɛnnin fonisserew don maliden dɔw bɛ yen jamana in ka d'u ye maliden dɔw bɛ yen sanamisɛnnin hinɛ ani makari b'u dusukun na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye maa dɔ bɛ yen sanamisɛnnin k'a ye so jɔ k'a ban ka d'o ma ko bari n'i ye so jɔ k'a di maa min ma k'i b'a kɔnte a tɛ fɔ ka s'aw dan sɛbɛnnikɛla ko bari ni ko maa minnu bɛ min ye bana kɔnɔna ye k'a ye maa minnu furakɛ ka bɔ bana kɔnɔ sanamisɛnnin ko a tɛ fɔ ka s'a dan na a ko min ye baroni ye sanamisɛnnin k'ale ka ɲumanya ta k'a yira réseau kan wa ko man d'a ye dɛ fo n'a dɛsɛra nka maa dɔw bɛ yen n'u ye bigi ta ka d'i ma o tuma u yɛrɛ bɛ maa wɛrɛ t'a lase dɛ olu yɛrɛ de b'a lase réseau kan o tuma k'o fonissereya bɛɛ min baroni b'a ta kɛ dibi la o fɔ n ye a dɔw yɛrɛ bɛ buwa de b'a ten n'i taara a dɔw yɛrɛ fɛ yen o de kama ka taa maa dɔw fɛ yen ka sɔrɔ n'u yɛrɛ m'i wele a man ɲi dɔw bɛ yen hali n'u y'i wele dɔw bɛ yen u t'i wele dɛ i bɛ taa mɛ dɔw bɛ yen hali n'u yɛrɛ y'i wele i b'a sɔrɔ caméra cachée bɛ yen ayi caméra cachée yɛrɛ tɛ dɛ n'u ye 10 000 francs de d'i ma sisan n'u taar'u ka so dɔrɔn depuis u bɛ don u ka so dɔrɔn u bɛ yɛlɛ o ye tiɲɛ madame b'a ɲininka ko mun kɛra ayiwa ko Kulibali k'a kɛra cogo di bon ayiwa Buwa Jabate de la radio jɛ k'a fɔ il vient de quitter dans mon bureau tout de suite bon je lui ai donné 400 000 francs o de y'ale ka fierté ko vraiment ko location k'a sɔrɔ ala b'a dɔn a ma kɛ sige nafa jumɛn b'o la o belebelew bɛ Buwa minnu bɛ diɲɛ d'i ma ka mɔgɔw ɲɛɲɛ hali ni maa t'a baro wallahi n'an y'u tɔgɔ fɔli daminɛ sisan an bɛ taa n'a ye an b'a fɔ sɔgɔmada e bɛ ka min tɔgɔ fɔ baroni fana bɛ ten a tɛ fɛ k'a fɔ mais journalistes b'a fɔ mais o mɔgɔ caman bɛ yen dɔw yɛrɛ b'u sigilen t'u ka bureau kɔnɔ depuis i b'i bɔ dɔrɔn u bɛ téléphone ta ka bɛɛ wele karisa de tun kɛ mɛ k'an déranger yan a ye n wele depuis surɔ ala yɛrɛ bɛ barika don o ko la e ka ɲumanya bɛ min i ka baraji bɛ min ala ko n'i ye min kɛ Buwa wallahi i k'a to a sara b'ale bolo o de kama bɔ ɲumankɛla n'i ye min kɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn ye kana sɔn ka foli lamɛn n'i y'a kɛ dɔrɔn kana foli lamɛn ala y'i sara ka ban kana foli yɛrɛ lamɛn i jija i y'a kɛ mɔgɔ min ye hali n'a tila mɔgɔ kana kuma o tile fila nin na sanamisɛnnin i ka nin kuma in bɛ hakili jigin Musa Nkari ka kuma la nin kɛra 2004 Umu ko n'i ye ɲuman kɛ maa ye a y'a dɔn a m'a dɔn ko ala y'a dɔn ka ban ko e yɛrɛ kana sɔn a k'a dɔn yɛrɛ ala y'a dɔn ka ban o kɛra ne ni Musa Nkari sigilen 2004 ti bɛn dɛ o ye tiɲɛ sanamisɛnnin min ye sɛbɛnnikɛla ye a ko n'i ye baroni ye ka ni ɲumanya kɛ sanamisɛnnin k'a m'a sɔrɔ kɛnɛma koyi a y'a sɔrɔ so kɔnɔ fa ni ba de kɛra ɲumankɛla ye fa ni ba olu de y'a lamɔ sanamisɛnnin ko n'i ye den lamɔ sanamisɛnnin k'a bɛ kɛ diɲɛ ta ye o tuma ko baroni kɛra diɲɛ ta ye Mali dɔrɔn ta tɛ sabu malidenw bɛ ka a nafa sɔrɔ cogo min na min ye kɔngokaw bɛ ka nafa sɔrɔ sanamisɛnnin ka taa bila diɲɛ jamana wɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye baroni ganbi ye k'a ye lɔkɔliso dɔ jɔ Bangoni kɔnɔ sanamisɛnnin yatimɛ falatɔ dɛsɛbatɔ sanamisɛnnin u denw bɛ se ka taa kalan kɛ cogo min na ko baroni ka ɲumanya sanamisɛnnin k'i bɛ da de lamaga i tɛ se k'a fɔ ka s'a kundama la o tuma k'an kan ka jɛ ka dugawu de kɛ maa minnu bɛ ni ɲumanyaw kɛ ka ɲɛsin u balimaw ma u ka jamanadenw ma sanamisɛnnin ko ala k'u mɛn an kɔrɔ hali bi ko ala ka dɔ fara u ka wari kan kunnafoni fila de ye an ye min bɔ le erreur kɛnɛ Modi Gale ka ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate naamu n'i y'a mɛn ka taa kunbɛn sini i kɛn bɛ ka fɛn wele o ye tiɲɛ i ni ce i ni baraji i ma bugo i ma nɛni n'i y'a digilen maa min na i b'a sɔrɔ o ma ɲuman Kulibali Gindo ka fɔ la a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye 6 ans ye o tɛ k'a fɔ ɲɛnaminimafɛn ye wa min bɛ maaw bɔ u dabolo kan denmisɛnw kun b'a sama musow b'a sama npogotigininw kuma lasurunyana sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye a jateminɛ ka analyse ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ u ye sondage ni fɛnw kɛ n'o ye ka jama kɛ ɲɔgɔn ka kɛmɛ sarada la u y'a yira sa k'a fɔ denmisɛnw de ta ka bon nin ko la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan Buwa Jabate an b'o kiiri kara la min ye comprimé ye ni o ye tramadol ye ka taa se n b'a f'i ɲɛna furakisɛ cɛjuguw ma olu kɛmɛ ka fa don denmisɛn caman na n b'a f'i ɲɛna maa caman ka kelen munumunu o tɛmɛnen kɔfɛ an b'o fana n b'a f'i ɲɛna ko 6 ans électronique de bɛ yen subhanallah 6 ans électronique de bɛ yen 6 ans kuranama a bɔra charbon na k'o de bɛ yen sɛbɛn fadiriba ka fɔ la a ko comprimé tɛmɛnen kɔfɛ min ye n'i ye nin lajɛ 6 ans électronique min bɛ yen k'o de bɛ an ka baaraw kɔnɔna na sisan o de b'an ka yɔrɔ caman na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen n'i donna i bɛ taa sɔrɔ o de bɛ sen na a occasion dɔw bɛ yen 500 occasion dɔw bɛ yen 1000 500 ka taa bila 1000 na min ye 6 ans électronique ye n'i y'o bɔ dɔrɔn da ka gɛlɛn n'a yɛrɛ don daga gɛlɛn
parce que ni ka teli quoi awo yoro ibe ni kedro ko kasinga temete ni meseka bla poche kono nga fo ki sa do enti bla poche kono do beta bo muto fe baro la dro ko sigile to kasinga boti gerna dro kasinga abodi iba fo ka ba sikatibina ha boyoro mamalo kaddi mama biti sigi mba fi dam to chela ba yeyo yebe do tilale ba yebiti te daga sigile le chef de grève illa ba biti to la dra pour tout no chedo bota bate sema fadri ba ko ni sisa electronique ako ni ngoni ngeme ko chejuge bi ako nga jamana nyemo ka wudi ka joke tantan nani bela ile fe ako ni bi sura nga baru kono bi kata se jamana jere chama be sisa electronique ko ni abi sura ni mamu go ba occasion iba sura ni yoro ko fele nunu ga ko wudi ka jode kan ake nga jamana nyemo fe ka laje fere min ngera ka teme wala do ngo be se ka no ya to ko fere kelenti ka kila ka do fara agiran kwa wala sa ka ni ko imbe se ka bancho mena ni bi sura yoro mununa polisu ti ba ko se ka se la mbado man mesan wuli ku kaka nu kaka do flani na ba fino budo akanga sura yoro ta bele ko kera ko mo bi lafia se be fadri ba ko ako man la suru yana ako ni kele kan ake ka sebo ke ako abi ke sababu ye demsen chamanga kene ya shini nyesi boaja ba o bi se ka sababu ko ni ko nu tora sena ni ya mel l'avenir d'un pays c'est la jeunesse na fora demson jene do yoro man ko awendir tarami o jamana bana bato mana ni wuli ka dokera abi se ka kumbe jona wala sanga lafia ni sebe amin bo le gido kono bi so ngana boaja ba tibu sana misani ami tan sigana fie kuna funi tobe Krama boaja ba ti namu java kolosi iba singa fere bala to ko bedi sana misani ma foi fo ni chete ne be ntiga do jona minyi zeina anaka ne ni seben kuraye sana misani niye ukaboliko nani na minye bi tarata makalo kle bi sabani kele sana misani san 2026 mami sebeni ke oye la rédaction u bela jelen jirani ga mi sebe zena kono ramisani angata Zantiebugo sabani kila ko ako minye ni terosi ramisani ko ale taraka moto jogi tronala kapita na fin san sugula ka temena yere sabani kila ko zon fora ko sabani kila ko ya yelonga tane ramisani minye ni terosi ye iba ye kafo ni ye unanje ye faluko iba soro mishu de tunala ese ni terosi sabani kila ko ramisani minye Zantiebugo boy jo fala gato ese ni terosido inte soyi terosido ato bina lo ne woler ala kale ibina famu ka foko terosi ngana yere do ngana sabani gela ko salam misane ninkera Zantiebugo ako ni ye ko tabolo laje iba ye ka fo min ko ni terosu fulufulu lembe dugu ni nyonche sabu ni ya la Zantiebugo iba ye ka fo ye gushilu ke akacha sabani gela ko kata bla min yanga faya ale tukonna la min ko ne terosu ye kube mununu salolo fura konna la sabani gela ko ako ni ye ko tabolo laje ako anake nu tuyeni chenchi sana misani kaka tanna sansuku kono sabu dogolen o dogolen na ka wo kono fando fe sabani gla ko min ko ni chenye aye moto ta no ka torosi moto baye sabani gla yira ka fo kana i jo minye gutronda ye i baye ka fo ka jinga bo moto sans fe o kuma adamba yere la ale be tromina aba donc ka fo ale ka bolma fe mawire na sira ale nye jango ka gira ale ka moto la o kuma kale jaba jalendo sabani gla ko sana misana flane ka do suku kono nin ka ta nyana na fe onde san suku kono o kuma na sanin ko ka ban anana yoromna moto ko kai ba yante sabani la ko min ko ne ay moto bla yoromna sana misani ka moto nyini ka dese anye be moto senon la ka nyini ka dese min ye kamalini flas na kana fuluka kana yira ka ba kebe ka munene nyine aywa ko nga moto kunjole bia ko anye do ye ko be ki ga moto ta ka tara yan fe atara yan fe sana misani aya nyini ka dese o kuma min ko ne ka yira ka fo aywa ko ale be bara min ke olu ka jireje kulu be fe mun ke salam sene ko ka yi ka fo ko ma de bale ka moto chuen aywa ko ma mun ne ke ku ye ko kede o kuma ka damna be yoro muna Zantiebugo marabolo kono salam sene dugu be o kuma ko kan dana goshi ka nyesha dugu na doma ale ka moto mi chuena ko ni moto mabo salam sene o kuma ko atija dugu kono de o kuma fole kuma mina salam sene dugu do be o dugu don ko ni ye tama kusani sigiye ka yira ka fo ko
nin ye ko dɔ daminɛli ye maa minnu b'u yɛrɛ ma olu bɛ bali ka dugu ɲagami jango olu ka moto suyɛnnen o tuma ko de wulilen filɛ nin ye maa caman bɛ yen olu kɔni ye duru don fiɲɛ na ni k'u yɛrɛ ɲini min kɔni ye moto ye sanamisɛnni hali sini a ma ye wa min kɔni ni bamanci ye k'a yira k'a fɔ k'a bɛ babali ta ka dugu sɛgɛrɛ o tuma ko hali bi maa m'u ka babali nɔ ye min ye Mali armée ye o kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ ka t'i mago la min kɔni ye torosi ye ni min ye cɛkisɛ ye i kana k'i bɛna fiɲɛ tigɛ dugu dɔ la i bɛna dɔn ko bɛ sen na torosi zon fɔra zon kɔ jigilatigɛ banna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Zeyina kɔnɔ la rédaction ka jɛ k'a sɛbɛn Badabate n'i ye nin ko kɛ fɛn di bɔ a la n'i y'a kɛ ni fɛn bɔr'o la fɛn t'o fana o ye tiɲɛ ye Soir de Bamako mun bɛ yen an ka taa Sadio la min ye Sadio la a commissaire principal la Ibrahima Abdini Gindo a n'a ka cɛdenw wuli ka jɔ belebeleba kɛ yɔrɔ Sadio la o bɛ Kayi mara la min ye mars kalo tile 26 ye san 2026 dugu min bɛ n'an b'a wele ko Yati la ale ni n b'a finna Sadio la se n b'a finna kilomètre dama dama o bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min ye ni muso in ye ni ale si ye san 20 ani san 2 ye min ye a belle-sœur ye Badabate ani o de ye kɔrɔfɔ misɛnnin dɔw tugu ɲɔgɔn na muso in yɛrɛ tɔgɔ ye ko SD o kɛmɛ ka tɔgɔ daminɛ ani jamu daminɛ ni k'o bugunatigɛ u ye mankan de wuli mankan de kɛra k'a fɔ k'a ti ban muso de filɛ nin ye kɛ ni to ka sin ka tulu ta ten tulu bilen ka sin ka yara muso ka subhanalayi a ye a yara ka ba y'a yara a belle-sœur min kan o ye Famata Gindo ye min ye a kɛlen k'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye taji fana ye sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a kɛmɛ ka taji fana sɛbɛn a sinna ka sin k'o yara kan taji yarale o yarale a kan ka sin ka taa birike ɲini ten birike ɲini n'an b'a fana ka sin ka ayiwa dɔ farala kan ka fɛn de ko dɔ b'a yɛrɛ ma dɛ ka tasuma bila muso in na isansi bɔnɛ a farikolo kan bɛ a to ni ka lamɔ fɛ o bɔnɛ a kan farikolo de nana ka na jenini daminɛ jenini de nana daminɛ nka Ala ni maaɲumanw ka sababu u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa n'a ye n b'a f'i ɲɛna Labitani a sera Kayi dɔgɔtɔrɔso la urgence la dɔgɔtɔrɔw ka wuli ka jɔ u y'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la walasa ka se k'a furakɛ dɔɔni nka o tɛmɛnen kɔfɛ min ye SD min ye kɛwale jugu kɛbaa ye a ye kɛnɛ minɛ dɛ i t'o kɛ k'i sigi o polisiw ye a da tulu la k'a da jaba la Badabate a ma ye a ma ye a jɔ n k'a y'a fisa a ye boli fisa ni taama ye nka ale ɲinɛna min kɔ polisiw tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ olu de nana jateminɛ kɛ a kɛlen ka taali kɛ olu ye sɛgɛsɛgɛli boloda ja taara n b'a fina jaga fara o tɛmɛnen kɔfɛ a nana se bɛnkunda a taara i dɔgɔ yen yɔrɔ la min ye polisiw ye u ye sɛgɛsɛgɛli jateminɛ u kumana ɲɔgɔn na min ye directeur régional de la police n'a tun bɛ 6e arrondissement na n'a ma wele ko Tabawuri Jalo yɔrɔ ale de ye Kayi directeur ye sisan directeur régional ye tape ni n b'a fɛ n'a ka cɛdenw kumana min ye commissaire de police ye Amadu Seku Fɔnba u ye kibaruyaw falen Tabawuri Jalo ko nin tɛ se ka kɛ ko n'a tigi ma minɛ u ye sɛgɛsɛgɛli de boloda ka taa kunnafoni de nana bɛn k'a yira sa k'a fɔ an balimamuso kojugu kɛbaa jaabi kɛmɛ ka t'i da sokolonin dɔ kɔnɔ n b'a fɛ na mobili kɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛ to ka si ale t'a ɲɛdɔn éducateur bɛ fan bɛɛ ale t'a ɲɛdɔn to ka k'i lafiya ye sigɛ sokolonin kɔnɔ Badabate min ye polisiw ye yɔrɔ i bɛ véhicule banalisé kɔni i b'o kɔnɔ n'i bɛ to ka mobili dɔ ye ten n b'a f'i ye numéro t'a la ou bien i bɛ numéro nin dɔ jate cogo dɔ la yɔrɔ i bɛ se ka dɔw y'a kɔnɔ a caman ka bon kepi dɔ de ka ca k'u ɲɛda dugu kɔni i bɛ nin si dɔn taamu dɔn i bɛ nin si dɔn sira bɛ dɔnba ngolo fɛrɛ tɛ ban i kunkolo la o n'u t'i nɔfɛ n'u tɛ maa nɔfɛ n b'a f'i ɲɛna dɔw bɛ dɔ sabara fɛ dɔw bɛ dɔ bafula fɛ dɔw bɛ dɔ fini donda dɔw yɛrɛ tɛ dɔn foyi fɛ hali dɔw yɛrɛ lajɛli cogo i b'a fɔ ko ninnu bɛ ko dɔ la k'u ka ko dɔ ɲɛɲini Badabate bɛɛ n'i ka baara u nana véhicule banalisé kɔnɔ k'u teliya ka sin ka na ten 3 heures du matin ko k'a mago bɛ jɔn na u n'olu jɔ n b'a f'i ɲɛna muso kunna ayiwa k'a fɔ k'a ni sɔgɔma dugu jɛbali k'a bɛ cogo di ayiwa k'i ye min kɛ n b'a fana Yati la ayiwa k'u boli tɛ dan kɛ ko ye k'an ka taa k'i bɛ taa di sariya tigilamɔgɔw ma Badabate u ka sɔrɔ k'a kɛ ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye ka taa bila garde à vue la ka sɔrɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u k'a ka kow ɲɛnabɔ walasa ani kiiritigɛlaw u bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na min ye sɛbɛn fatiriba ka fɔla ye a ko min ye Sadio la polisiso ye ka taa se Yati la minnu bɛ yen ani directeur régional de la police min bɛ n b'a f'i ɲɛna yen ni o ye Tabawuri Jalo ye Kayi olu ka
wuli ka jɔ o de kama nin baara in kɔni a nɔgɔyara sɛbɛn fadiriba ka ko waati min n'a fɔ sisan ko muso in kɔni k'a minɛna mɔgɔw ka kiri sigira banabaatɔ kɔni a ni ma to a la sa nka min ye a kɔni a sɛbɛn joginna dɔɔni muso kɔni bɛ fanga ka bolo ka bin an bɛ waati min n'a fɔ sisan nka polisiw y'a yira sa k'a fɔ population de fɔ k'a waleɲuman population ye kibaruya de di k'a di furu nana bɔ a kalama nin ye sɛbɛn ye an ye mun bɔ sɔrɔ de Bamakɔ kɔnɔ bi sɔgɔmada bɔ Saramisɛni kojugu o ye maanifin karamɔgɔ ye sabu n'i ye kojugu kɛ Saramisɛni foyi t'i ɲɛw de nimisa ye ko ni tun y'a dɔn nka yanni i b'a kɛ i sigi k'i miiri ka jateminɛ kɛ i kana dusu bila hakili ɲɛ adamaden n'i ye dusu bila hakili ɲɛ diɲɛlatigɛ ko ko la nimisa b'o kɔfɛ sabu dusu bilalen hakili ɲɛ Saramisɛni ɲuman tɛ ye Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi o ma o tuma ale ye dusu bila hakili ɲɛ a nana wo min na i bɛ tɔgɔtiɲɛ sɔrɔ i bɛ mangoya sɔrɔ i bɛ kaso sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ lafura i bɛ se ka kɛlɛ kɛ ko dɔw la i bɛ se ka ko dɔw kɛ mais a to yen a to yen dɛ parce que kɛlɛ kɔfɛ min b'a kɔfɛ maa si t'a dɔn i b'o to yen ko nana yɛrɛ o maɲi gɛrɛgɛrɛ maɲi Saramisɛni gɛrɛgɛrɛ dalen bɛ o tuma maa de bɛ yuguba ka taa ale dalen sɔrɔ n'i y'ale dalen sɔrɔ ale bɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ ci kan aw bɛɛ bɛ jɛ k'aw kolo san ɲɔgɔn na Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi a ma Ala ka hakili ɲuman d'a ma Ala kana to an ka dusu bila hakili ɲɛ Ala ka to waati bɛɛ an ka hakili bila dusu ɲɛ n'o kɛra an ka ko bɛ ɲɛ an bolo Saramisɛni nin kunnafoni o bɛ dan sigi an ka bi kibaruya la sabu fɛn banbali o ja tɛ dɔn ni kunnafoni banna an bɛ wale ɲuman dɔn foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sabu n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna dɔnnibala tɛ ɲumanbaga ɲuman de b'i la an ka ɲumanbaga ɲumanw o de y'an ka cɛkɔrɔbaw an ka musokɔrɔbaw an ka fonctionnaires an ka bololabaarakɛlaw an ka jamanaden minnu ko jɛgɛ fo ka kunnafoni balan ka d'u ye Saramisɛni an bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ cɛsiri kɔnɔ jango ka nimisi wasa ta k'olu sɛgɛrɛ bonya bɛ manden bonyamasegin bɛɛ k'u ni ce arajo jɛgɛ fo kanuni la Ala k'an to ɲɔgɔn ye Saramisɛni maninfin i ɲumankɛtɔ la i bɛ juguman kɛ kuma dɔ la ni fɛn porokotora Saramisɛni u k'a dɔn k'a fɔ ko dabɔnkamo tɛ ji bɔnnen ti cɛ arajo baara de ka gɛlɛn arajo baara de ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ Saramisɛni kuma de ye wara ye ale de b'a fɔ b'a minɛ waati bɛɛ kuma ka gɛlɛn dɛ ɲamatɔfɛn don Ala kana ɲama bɔ an da Ala kana fitinɛ bɔ an da Ala k'an kɛ miseli ye min ka ko kala Ala kana kɛ lamu ye min ka ko fara Saramisɛni Ala ka basigi kuma Ala k'o don an da kuma bɛɛ Ala ka jamana jali kuma Ala k'o don an da kuma bɛɛ o de ka gɛlɛn kosɛbɛ ni jamana jara a bɛ diya an bɛɛ ye ni jamana basigira a bɛ basigi an bɛɛ ye Saramisɛni ko kurukɔnɔmɔgɔ bɛɛ sago ye ba tigɛ ko ɲuman ye nka ni kuru ye tango kɛ maaw bɛ Ala wele dɛ n'a kɛra dɔn ye a kɛra bɛɛ la dɔn in ma ɲi dɛ tɔgɔ fɔbali mais n'a dafirila o man di dɛ yarabi Ala kana dafiri i ma deli k'a mɛn ko fulakɛ taar'i sigi ko jiri kɔrɔ k'ale mɛnna ka wari ɲini ko Ala k'ale yɛrɛ fa sa bɛɛ la ni fiɲɛ dɔ wuli kuma ye dɔrɔn balanci dɔ karila dɔrɔn fulakɛ wulila subahana ne ta ma bɔ ko ni kojugu kɛ dɔ ko Ala ka teli o la ko bi m'ale bila k'a deli k'a ka hɛrɛ k'ale a ma nka mun ye kojugu kɛ ko c'est rapide o ye tiɲɛ ye a ye kɔsɔkɔsɔ kɛ a ye kɛnɛ minɛ saya tɔgɔ fɔli o ka di n'a jɔli ye Saramisɛni n bɛ n yɛrɛ fa maaw ɲɛna walayi i bɛ fɛ maaw k'i deli n'o tɛ a ka dɔgɔn kojugu Saramisɛni o tuma ni an ye maaw fo ka bɛɛ lajɛlen fo foroba foli la an bɛ bi ta bila yan ayiwa k'an bɔkan fɛnɛ fɔ ka Mamutu fo ka waleɲuman dɔn ale de bolo bɛ nɛgɛ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ kɔmɔsuruku kan ja kabini 5 heures du matin ani Grand Gueye ka cɛ olu ye bali dayɛlɛ hali bi wa Gueye bɛ yala la halisa i yɔrɔ k'a fɔ ko Gueye solila wele ko b'a écoutez Gueye t'a la dɛ écoutez Gueye b'a sen ka sa ayiwa n'a nana a na i fɛnɛ ka kibaruya lase Saramisɛni min ye nɛgɛtigi yɛrɛ n'o ye mɛ Jakite kabini 11 heures a jɔn b'a sen ka kɛlɛnw i b'a fɔ ko surasikɛ Saramisɛni o tuma sɔni o tuma ale fɛnɛ bɛ n'i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ YouTube ni ka taa bila réseau kan min ye Facebook ye Saramisɛni ale de b'a bɛɛ lajɛlen baara kɛ jango maaw bɛ ja duman ni sɔn duman ye o tuma o y'ale de ka baara ɲuman ye diɲɛ ma don o don ye e ni ne ye an y'an wakili don ɲɔgɔn na bi kunnafoni na sini araba min ye Usasi Daba ani Bokar Tarawele ye olu bɛn'u sigi Usasi Daba e bɛ Daba bɔ Usasiya la nka ne kɔrɔkɛ bɛ yala su fɛ dɛ o t'a ka Usasiya balo a ta taa sen yan a bɛ yala a ta taa sen yan hali sini a bɛ yala yala bɛɛ de ye ko wɛrɛ yan ni yala ma kɛ nasɔngɔ bɛ sɔrɔ cogo di i k'a fɔ kɔrɔ ɲɛna yanni ka di ka nasɔngɔ bɛ sɔrɔ cogo di i fɛnɛ sa ne bɛna min f'i ɲɛna a to ka taa ka yala kɛ ayi ne bɛna tiɲɛ de f'i ye i bɛ mun fɔ n ye min ni ci Daba ma a fɔ Daba ɲɛna ko ne ni Bako ba min bɛ sini ko mobili ninnu ani sokɔnɔna entretien ninnu k'a k'u
k'a kɔnɔ bɛɛ tiɲɛ quoi aw tere man ɲi aw tere man ɲi k'a ka so kɔnɔna entretien k'aw sigi k'aw jigida aw kɔrɔkɛ ta kan aw tere man ɲi k'a ka to ka so peinture aw tere man ɲi ka moquette falen aw tere man ɲi ko mobili ninnu a ka mobili ko tiɲɛ dɛ yɔrɔ jan na ni dɔgɔnin tere man ɲi a b'a jigida a kɔrɔkɛ de ta kan dɔgɔnin ka ɲi ka dɔ k'a yɛrɛ ye a ka to ka tulu di an musow ma sara misɛnnin a ka 240 an bɛ bi ta bila yan maa bɛ to ka nɛgɛw kuru wa salam